يا رب العالمين بون اندري رورو بونا فولا اني واتي ني كو اني بارا اني تشا بيسكا فو ابسكا فو sabula kabin tenando mun so kanen kaya namu wati do temena fikatola mun bara fanana namu do ko nga be bisiga fo tabarakallah Karamogo André Traoré kala Karamogo ya Karamogo doka kalande doka Karamogo nyebo ku chola oche ete ne ga doka lamo oche andago ka ne Karamogo benika kala Karamogo do dewa odo dok se do dote sula bamana ko ni doka bama sa doka natija oche ni amachen dobulu mando doti heraso jere sigilino nyoko kunati d'accord iwado ba ale sugodi ame bolo ala okay na le fagara sugoti ke naji ninna sugara nala nate jawo sigatola ngani bani ma faga isa abike bigele ya misala su munye wati mina ni ko chana ibe ka bulu malina namu asimina ka jew ma fakanta sigatola na kuma chen ibe ka bulu ulube me o ya misala surundo ya blay afamuna comme il soko fo bamano ko soko be soko adumba ka de babo nyon oche soko dumba o bisa soko bonyogona ko ke baga de bisa ko bonyogona te ko be smado be ko sugu kelin ya fam namu inta soro misale e bi fini do du ne bo fini kelin no ga etable la jaga temene ta kan o fini chuga te o abe min gana o de do o be de namu o inta soro ni sisa ko keli fanana namu misali bini e bisa galon tige fo ci bola namu o ngani asmi galon tige demana de bedan datna do ala sigatola o ya misali de o sugo be sugo e nga adumwa de bubo nyogona sigatola ko be ko klenye kumado gebta so munu ma akonu kede o de bisa dan fara do ni wache barakallah sidam bina kelen fo ibna yele ma muso konema ako muso ka kana kono ako a chenya bebe jurudel abi jurumina ko ni juruti gara bu yaraga amalo biro roche jurude ba mine o de wata bi chenya sarabi yala nga no tikara akumado ya bi jense able bita soro mogala mo nyo na fenkilen kama o se ka sarana boyane a chenye am sa misala di mali re kan la iba donga fo mali la siyo ka chan sigatola tabulu ka chan dino ka chan ngam be nyo soro fengele no ti mali wa o ni mali tinu ante jense wa am jense o ne akilla o ya misala surunyi Allahu akbar o sawla itasro kono kise munu mi ju kono la o bisa jati koroboro flow dogono bo o ananyo gona o chama sigatola o ambe nyo soro juru nye malidi ya fam o na ni maliti la kuma gacha sigatola o de kama ni yoro ma fongo ni mumbe munke na mi fon fe munke namu anga jate mne folo mali nga tui aywa anga mali la fasa folo no la fasara namu ni membolo ni tembulo akila mali de kono folo wede odo ango nayo bla hakilla ami yo fam nyemgo ni komo ni beo bla hakilla mimi bara minke beka bla hakilla ka fo ni ya yeko ma nyini folo nga do soro ni koina simi mali kono fu sigatola weli ni ya kibu nyamwa yini jamana de be ni ya ye ko bi wara yini jamana de be folo okoni no tambe be to ngana ngewde ala kan gisho amin ya rabbi ewa biambe do nyumena biye araba ye février kalo klesikin do samba fla ani mugani saba namu
o fasiri bo se woni ga fasiri gafo kono amna la ya ferete folo kuma ba ka se ka don nya fo mo ye famali ka se ka sura ko do la ablay adam ni le sori mun de bokono se woni blema kele non balabi se woni blema kele bala jaba fla fana ba kan aywa rishi ko kan ko ministry nam ale ni mali ko kan ko ministry ni bulu fla jala abi kuma Sergei Lavrov ni ale ye rishi ko kan ko ministry ale ka tama kan mali ko na kungo nana ni jamana nyemo ko ni agila falo ke ko kibara ba chama nam fora kan si jamana flenga jengo ma ablay ko lakanango ko fe ni jamana din chama mbudo ko soro ko jago ko nam lubna sendo ala ani fota si kurango ni sarakan tamako ni seneko ani chake da wore munumbe nyesi baloko ma ina fo alkama ani angre ani amska taji fona soro tuwa mina nogala nimbe bala ale ko segre Lavrov ni bek boradi ala ko gagné ka foko nyesi mina ken pema wati na tola wala ka gagné amina lende bana musebe ale kumane no utama clean fana kan ka sementia ka foko Sergei Lavrov ya sementia ka foko jenyuga membali ni risininya che ko abina ta sira chama fe den chama bina bo ala wasa jamana flyinga sika na fan chama solo ko kulnela simi gote a sementia ka foko tonzi ba min kan ka risika fe jué kalo na tay ko alewi akko kene kan ala so o ko fe alun tamakasmo na tamakasmo akli wala adela ka tamado ke tugu depuis wala ma sama bulu ka to nyema dangaya la ni nga jatu kay depuis wala ni ma yeta mala ni ne ko tama mo ka fon ka ta dugulo ko do sele ay bamala gando ka bo mali kono ka ta ko fe ala na kila na nga jatu kay amska filinga aka boko la akoni ga boko kero kilindi sika dola na zile ka tagana fano c'est là que watu mina nyama dangala watu uluni c'est là que nyama watu mina fanga masizi atala wo ro fana gana c'est là o sama wati gala onga kawesi kabaira kala nyimo ya bora fana ai akili tula o ko fe nam mimbe talike nyentoma karmado hake la fasa kulu nyimo ba no ye volkeri ka sementia ka foku jamana nyimo yuka bara nyo minge ka bo jamana kuna no malla no oku akon ba yini nyimo fe ka fuka sigi uko o ninga ya fake ma ko folima o ko sabula ko ni latien kon ye nimisa ko bay to bana o ko fe mimbi talike ma ko folima wule ko kadiatu njay ni aleka ko kuma chale no kusube ka sawo ke ko ayasimenti ka foku anyanga taraka so ke ko amaso andoka jenyuga ma chene musa sraka aka balaro la sanboro la o ko akiri ko koni ako kuma chale no kusube an musuka haka la fasal kulu able ko lu keme ka ko tanise be kusube o ko fe impôt nyamuga suba no direction générale des impôts ko santemene wulu siraka musa kam faranyo kan don de aje si favore milliard baklina ablanda ye wedoge l'histoire de Bamako ali asementia ka foko colonel chimguita asementia ka foko farafnani risi yona butuka nyak mem ke no wile ko sumbe Afrique russe kap ke jouer kalo natai colonel chimguita asementia ka foko ale bina ye keneka ko keneka nam ko fa sai bai ka foko elaj gamu ali asementia ka foko na famia bela mimbe apere ni kanyesi fana mangamba mu fana wuleno ka so ke la kana bali ay jamana kono flana ko aye la sel doke ka nyini ka foko basigi kana mgo ka uyere mine ko fe fana iba ka foko chekul marfatu ka franyo kuma kun fora ka foko na ke kulu kele able ko so asementia bi kidal iba fana ka foko jentoma ka admadonga hakka la fasa kulu kal nyama mi kuma mbali kuna le gene ko stratkela ko konye anyini nga foko jamana nyamo ka segu ko ninga e ko latke mbo amma ablay fo ni goni ban
Le républicain Godi. Magacham. Ala cimetière ka Sergei Lavrov ya cimetière ka foko Mali finitu ye armée minemu soro 600. Oko okonbi a cimetière ka foko ube farafina finitigi munu labene no kele kama. Oko ska jate ulu fe munu kuluka gele fana. Non. Ko fesa Gabriel Touré la ko barabla do be senen no ngako la fasa tombe wule ko syndicat national de la santé et de l'action sociale. Oko lu ya cimetière ka foko lu sente o barabla ina ablay. L'indicateur de renouveau. La cimetière ka foko même tale que caisse malin de sécurité sociale CMSSI. Oko lu ka samba flani mugani sawai musaka barab na kani muye. Oko se fo wari milliard keme ani milliard bishi ngani wolon flan jatema. Oko fe ko ka sababu ke cera sumba kanga laban ka bla bulukan ka kuno kuma lakle ko se na sumana. Oko kalata me wele ko referendum no hakilla ni kalatai. Ala ko usanga bo adokoro sigatola buldalen du kabla maskal le temps ko tonka ngako ame sira mi ngako amsonga bo adokoro ka se wati doma ali kana siga ayo malene irisi oko soroko straka oko jenyu wona mi songa sta usra no fana kan kusube ani fana ko siga su ka so ke la kana maliayi ko koni kele no ka fere kura do tike ka foko moto ni katakata no olu do ni dugu kono o madda ka ble ka damna ne ka mo kan fla ka sin ne ka duruma nam o franje no na ko fesa ko ka dia tunjai ka kiriko ni ani aka chakeda sumilo ka kiriko able ko jabi magono do shini kalo klishigi o min tali ke Amadou Koita de fana cimetière ka foko ulu dona kulin kono min mala ka shara sumba ko to nyana bo ka so ke ku ba fe yele mam do ka do ako hukumu kono na ko bu chesri wasa ka se ko yele mo soro kati ko ma duru menena ka so ke ku ye fali do shuye ka kla ko falu faka do la blay bismillah ka kemwe aywa maga chance les échos la cimetière ka foko Sergei Lavrov kanali Mali kona no ko ba cimetière ka foko Mali ne risika jenyoya ka be bolonyuma bakan expliquer konna na akolu ye dongren do siki sen ka nyesi chakada kuro hakilla utali machifun fe kuba fe kalando ngasika nyesi o tableau numa CMSS konnana ko ka so ke amu nyamo ye fere kura mun tiga saka yuruku kele ko ka musaka buro fara nyesi do amu koma ko doboro la keme jatela ni shiki ani buru bi wulon fla ani duru jate ablay so wadana kuna funtili kuma bani ayo ayomne non André boulevard les bandes de Bodo abemi ka bo monument l'indépendance là kata cinéma bawe makoro fanfe kata échanger fanfe cinéma koro bon cinéma koro bawe makoro atako koro yime hani to koro na me atako koro cinéma magique no cinéma magique allez sera bi jogodi sera ba fla do mun dalo ni okra fe ko ka ko do wulu ni wonche est-ce que vous avez comment bouger comment oh bamalini do bamalini photo ko le mode bamalini photo amara jola de ni ko le mo le ka foko ay de bamalini photo bamalini bu yo je ay ni woni amara jola ni ko mo le ko be mi ay o sirani ale sirani ngon tunte shitunte bamako kata anga indépendant la fo kata bla 95 la ale kelen de sira ba fla bamako kuru karabel o watin o wati na fan anga ko babe tumbe ke woro de la défilé tumbe ke woro la tribune file na ni slondo ni temene yentem ka siège ka do tribune yoro be alibi bamali do be wake tribune tumbe woro défilé tumbe ke woro la ya famo mais abdamine yoro mina ho conseil de collectivité be yoro mina o bolom damine yoro mina ka tabla ba sinima ba bemba sélectrina wasro o watini échanger mumbe o fanatei Yamé. Bon, au Srabani, où il a damné le 8 février 1973 à Barat Damné.
1973 samba kele kema ko don bulu lan saba wa voilà o sira tun be yoro mina o de tuye olfo bugu suguye yo sugu de wili katane sugu alhamdulillah ko yoro tracé ka ke sira ba flani o baral damene le 8 février 73 ya famu maintenant ba fu mo adamene yoro mina a felgina o de tuye président yere daga barero o conseil yoro mina président Moussa Tundu Baraka yoro do mais yani Moussa ka Baraka yoro la Modibo ka parti ou ka permanence de Tundu parti Jabala bon maintenant Moussa semelen ayo daga ka yoro la wati mina ale ni chikoro bora nyona ayo mine kusiri aya abora sabara aya ke maison du peuple il est pas un wati la maison du peuple Moussa fana bina wati mina atete na lieutenant ko la tete ayo fana passa que c'était spécial c'était spécial conseil de transition du salut du peuple alpha ya fana ta wati mina alpha ko non était ne bita kulba ko bon yoro ni ambi primature de Mali la ambi premier ministre ne premier ministre ta aussi yoro la donc premier ministre ta aussi yoro la alpha yara kulba kasa atete wati la Kadhafi nyana makasite ni joye premier ministre yelema na yoro la atete ko bon ko sa fara ko yelema yoro la donc ule de bala bi ambu wati minna akara yelema ko chama yasa de akara ko ko chama et puis abi yoro minna sisa sira nani nyana ma nyo kumbe sira mumbi ji kata sugula ça c'est l'avenir de la nation mumbi ta tout à l'heure il faut cinéma magique là ça c'est l'avenir de l'indépendance Mumbi yele kata jikoni bako jikoni ça c'est l'avenir du 5 septembre. Mumbi teme adala kata enbis dala ça c'est l'avenir du 22 octobre 46. Yoro koroma bawdo ka fo fona ko faso don ye so fana jonu tegay ko investissement ima akara wo chukoro so warma duma yoro yin tamasien koroba be yoro ina mali kono Bamako akere ngara nyana mais rompoy mum besida monument be mo bita yala ke munna ka marsi ke yoro minna wotunte Alpha de Ojo 22 septembre 95 aya inauguré Kabakoro Flabla 22 septembre 94 22 septembre 95 Alpha de Ojo c'est le monument tunte monument ko fana akilla nyana ko sube voilà parce que sala do fana do ala ka korore fana do ala voilà Alpha de Ojo c'est le tunte akilla nyana mo ko kanga ni yore intu akilla ko sube tubarakallah fen koro tariku abi tariku chamanya fo malikula o nanya yore ndongo sebe abisga to anti fili ko do la jamana ngono sika to la o point ci itrawre jité abba